أبراهات أو عسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صلي وسلم دائما أبدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي الله تنوك على ولجمن دون قصل مصطفى خانا سودن سنمو أنا قصحبا كرين رلو أني مامنون تقولوا لني بارا يمان كلي فوق سيدون لبما على خنين أو بلا جلن يولا أما دين تبشرف لا جب malikono maliko kan amba fuka wala nyama sanga an wati bela jelena au kanyama dalila biwajuli kena konna na amba wala dania kafo ambi kolokani dugula mi mewele ko wolodo ladado sangosa ankara mo Sheikh Al-Fadil Amadou Diallo abi alakraba Muhammad kishini nema baye kakabangeni nyana maya ni wajuli kena baskiliye wolodo kawfe kafara jamiatu ansardin tondeunka nina ola dala klena kabe octobre kaloma samba fla ani mogani fla baraw nunduna ni mabawele lo nga folikanwe ani tonye mo ko folikan misra lola angaje angani madofe. Alhamdulillah rabbil alamin. Ankram Sheikh Al-Fadil Sidi Kulibali alayla seleminga ni kene bayin konna na angaje angani madofe. Alhamdulillah ambi Allah tanu kara barkada aw ni sa jale do bi ko sabe ya taga jatimina wolodo fololama ni sisan atekele folo islamaya kunte ya me ala barakala kabi madrasa nana o sababu la mo chama ka islamaya tabulo famya demse munu mamulo alhamdulillah ni so jale duniya kusobe amaga min kuku be ka baraka nae adoni doronte de ya doni ke ni ma baraka nae o to ka je wala ambi ala fu ka barigada an jali ni kane kan ne aw balmake ka bosiyaso nana wadda aw ka barala nure ka aw din kala bla ala ka sirajuma kan nana nyina ayrate teme kli dawno kan wala vraiment ne so jala shina ko sabe ka damu kan an kuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambi alaka bangali kene kan o kama annana amina sinjo wala ka anga no so jayira suno bashi mate shina wala ya abal make Suleiman Traoré ka bo sigaso to adina siga kuma jange shina anga ka keta futte foye wala kala folie wala mbe wala du tigi ana almami ana adina nyamgo bela jelefo kuma janta ambule shina kabo ade masawfo uka tabulo nyimala ade ono kalana no le islamaya kalai sigatala kafu ye kunichi otema ne ko fera bu mila wa folla sa akira san mama ima sallallahu alaihi wasallam na bla ka bangeni kenade ka ndibo kuma la fana fanga folla sengara mogoma ba madande ani basitande aidara bele aidara basitande aidara basitande aidara ba madani nga safine kumba aidara na lete ni finu teko na lete ni masite sania mi fulikala kelengere ni yana baba mako wallahi assalamu alaykum hamid makulu fo kasagi ka fo dina me mana ko secrétaire boraka befo angon bi do donge jamae enfin nato fema isoro alaka iman sagi fengana isoro alaka besagi kata ekaso herala ko jama beka bismillah folike wolodo dugutiye akaka an malimu fo ana komo be ka monsieur le maire fo no ana maratigi ana ka baraka nyoron ani chef de service fin la dugun kono ama kelengele be fo akaka dinati mun fana biya ama kelengele be fo kana ba be fo akaka ka ni ala fe ana sigini ana damna herala ala ka kunja herala ko lo gan section an sa din tokola amin na ba be fo amba kana minga no ye mauludu kana yi amen ni soja ba kana dikan ne mauludu sera mogo bi sere kun kana ni bina ni hame mi
o sana yɛrɛ ma i bi jaabi di na Hamidi bilara o la o ye mawuludu nafa dɔ de ye mawuludu daminɛ na ni jama fitini an bɛ don min na ko bi a jama bonyana dɛ an ma na sababu ɲuman cɛba min y'o ɲɛnamaya jamana fanda 4 fɛ n'o y'an ka sababu ɲuman ye ba madani de ani basita ne cɛba min kɛra kɔlɔci kɔlɔ ye cɛba min kɛra faraji fara ye ka diinɛ bɔ dibi rɔ k'an musow bila sira ɲuman kan an b'a fɔ dan tɛ foli min na sija ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o di an n'a ma labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o di an n'a ma ne tun b'o dakurunya kelen fɔ assalamu alaikum silamɛya foli ya rabbi jama in sigira hɛrɛ la ya rabbi a bɛna kuncɛ hɛrɛ fana na an bɛ alisilamɛ jama bɛɛ fo danti foli mun na tiɲɛna wolodo mawuludu a danta ko la dɛ i ye nisɔndiya fɔ i bɛ dɔ bɔ a la parce que hali ka da sirifila mɔgɔ yɛrɛ bɛ na ni mun kɛ san o san ni sirifila ko in yɛrɛ fɔra an b'a dɔn k'a fɔ tele kɔni o bɛna ko bolo ti ko lankolon ye ya rabbi an bɛ siya ni kɛnɛya ɲini Ala fɛ Ala k'o di an kuntigi ma ani an ka karamɔgɔkɛ ma n'o ye a Seydi Sherifu Usmani Madani Haidara ba Madani den Haidara ba Sande Haidara belebele fila den belebele danti Haidara la an b'a fo danti foli mun na sabula n'i y'a ye an yɛrɛ kɛra disabilila ye Ala ni Haidara sababu kan dɔw mina sa nagasi sira kan fu ani mɛsiba dɔw sira fu mais Haidara de kɛra sababu ɲuman ye an dɔw bɔra mɛsi don na k'an bila kana sira kan ya rabbi Ala k'an kafolen to diɲɛ kɔnɔ Ala k'an kafolen to lahara ya rabbi Ala k'an kɛ a nɔfɛ tubaga ye Amadi Baba Jallow ne bɛ min dɔn Amadi Baba Jallow la n kali Ala la mɔgɔ caman t'a dɔn ne taara karamɔgɔ ka foro la Siya n'o ye Ansar la ne ɲɛ tunna karamɔgɔ kan ne kun wari tun ye dɔrɔmɛ 100 de ye Ala de b'a dɔn n y'a bɔ a di karamɔgɔ ma a ma ne ye ne ma ye ne kasira a yelen ka nɛnɛ kari ne la cɛw man kan Amadu cɛman tɛ kelen ne b'a fo o la san'an ka dan ka kuma kɔnɔ an bɛ foli lase lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ o mɔgɔ bɔra yɔrɔ la ka se yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo minnu bɔra dugu wɛrɛw la ani minnu bɔra wɔɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔnɔ fɛn o fɛn bɔra yɔrɔ la ka se yan an bɛ Ala deli Ala ka hɛrɛ kɛ ne ni aw bɛɛ fo a k'a dɔn minnu bɛ yan mɔgɔ minnu bɛ yan lamɛnni na nin wagati in na fo a k'a dɔn Ala ye hɛrɛ kɛ ne ni aw ye a ye hɛrɛ bali kɛ ne ni aw ye dɔ bɛna fɔ ko la ko nafolo t'i bolo dɔ bɛna fɔ ko la ko se caman tɛ ne ye tiɲɛ don nafolo tɛ e bolo wa se tɛ e ye Ala ye hɛrɛ dɔ kɛ e ye o ye jumɛn ye n balimakɛ n balimamuso a dɔn nin wagatinin na an filɛ nin ɛri min na dɔw de bɛ dɔn na sisan walicɛw ni walimusow de ɲagaminen don yɔrɔ dɔw la olu bɛ dɔn na ye dɔ de labɛnnen don sisan jɛnɛya kama dɔw de bɛ baari kɔnɔ sisan gulɔmin kama a don fɔra ko n'an ye min kɛ dugukolo in kɔ kan yan ko lahara ko gidow bɛna taa bɔ yen yawma tubla sarair gindo bi taa da kɛnɛ ka don min na o don de ye lahara ye gindow bi da kɛnɛ ka kuma tɛ bangenɛw ma don min na nin su in na le 8 10e mois o nin heure in na n'a jira e la k'a fɔ ko e sigilen de kun don ka kira Mustafa o ka bangeni kɛnɛ ka wajuru lamɛn na n balimakɛ o ye hɛrɛ ye wa walima o tɛ hɛrɛ ye o ye hɛrɛba de ye o ye hɛrɛ ye dɛ siga foyi t'o la k'a ye ko o wagati kelen na dɔ de fana bɛ gulɔ min na Ala ye e lajɛ dɛ o ye tiɲɛ ye Kulibali faamu ɲuman Ala k'o di an ma ya Rabbi amin Ala bɛ hɛrɛ minnu kan ye Ala k'an kɛ Ala barikadabagaw amin o la nabagaw fɔlen kɔfɛ an bɛ an ka dugutigi fo n'o ye Wɔlɔdo dugutigi ye a ka kan dugu in Ala ka jɛ di ya Rabbi amin dugu in Ala ka jɛ di amin an bɛ san min na n'o ye 2022 n'an gɛlɛya san don min na ti bɔ mɔgɔw kɔnɔ
wallahi gɛlɛya ni o tɛ fila ye kelen sɔrɔ den kɔnɔ siga foyi t'o la Kulibali an bɛ Ala deli se bi Ala de ye sɔrɔ bɛ Ala de bolo a mago fosi t'a la an bɛ Ala deli Ala ka hɛrɛ sɔrɔ ni nugu in kɔnɔ ya rabbi amin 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 ɲinan samiya Ala k'o diya amin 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 ɲinan samiya Ala k'o diya ya rabbi amin amin Ala ka balo caman nɔgɔya amin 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 Mawludi Mustafa bonya kama ya rabbi san wɛrɛ balo sanba in Ala k'o bɔ ne ni aw ma ya rabbi amin amin Ala ka kɛnɛya sabati amin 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 jamana in Ala ka basigi ya rabbi amin dugutigi ka dugu Ala ka jida bolo ya rabbi amin amin kira n'a bɔnnaw kama sallallahu alaihi wasallam salim ka anam fo a n'a kɔfɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen akaka o kɔfɛ an bɛ an ka monsieur le maire fo n'o ye yan mairie ka fo ka barikada akaka o kɔfɛ an bɛ an ka yan jamiyatul ansar den tɔnden minnu bɛ yan an b'o fo akaka olu minnu ni dugumɔgɔw ka bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o de sera ka kɛ ka nin kɛnɛ sigi ka wasa an bɛ tɔndenw fo ka deli Ala fɛ limaniya Ala k'o di an n'u ma ka f'u ye halisa an ka taa an bɛ cɛ min nɔfɛ tagali de bɛ yen segin kɔ tɛ yen tagali de bɛ yen dɛ Ala ka hakili ɲuman d'an ma o kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔ fo n'o ye Ustaz Ahmed Baba Jalo an b'a fɔ dan tɛ foli min na filaden kabilatigi fulakɛ nɔrɔtigi na min gɛlɛya n'anw k'an bɛ kuma an karamɔgɔ la o wajibi don a faamu ka gɛlɛn ni mɔgɔ wɛrɛ kuma na o faamu ka nɔgɔ ka tɛmɛ anw ta kan sabula diɲɛ yɛrɛ bada n'an ka nin diɲɛ laban tile in tɛ karamɔgɔ kalanden bɛ fɛn o fɛn fɔ a ma a bɛɛ ye tanuni de ye o la n'anw kumana dɔrɔn kuma dɔ la i bɛna ye ko a ka karamɔgɔ don o de la a bɛ nin fɔ mɛ n'i ye tanuba wɛrɛw ka kuma lamɛn kuma dɔ la o b'i nafa ka tɛmɛ anw yɛrɛ taw kan mɛ ka e wasa ni Ahmed Baba Jalo tanu ye anw bolo o ti a ka jan ye o ti a ka surun ye o ti a ka jɛ ye o ti a ka fini don cogo ka ɲi la o y'a ka baara de ye o y'a ka baara de ye nin wagati in na ale de kɛlen don ka Bɛlɛdugu ale de kɛlen don Sheikh Usman Madani Haidara ka lasigiden o misali ye min an bɛ don min na i ko sisan Sheikh Usman Madani Haidara a denw cɛrin-cɛrinen don dɔw bɛ Kayi dɔw bɛ Kita n'o ye Badara ale bɛ Kita Sherif bɛ Kayi Sherif Iba Haidara DGP ale bɛ Kaɲaba Haruna Haidara ale bɛ Maraka Kungo Keski Haidara ale fana bɛ a ta dugu la Kumantu Haidara denw cɛrin-cɛrinen don tan wa ale de fana Haidara ka lasigiden ye Bɛlɛdugu kɔnɔ yan nin wagati in na ale yɛrɛ cogolen don Wɔlɔdo yan Bamanan de yɛrɛ cogolen don Bangɔni na mais sisan ale fana bɛ stade kɔnɔ ale yɛrɛ fana bɛ Wɔlɔdo misiri la yan mais a ka cɛdenw n'o ye a ka ŋanaw ye a ka denw olu fana cɛrin-cɛrinen de don i n'a fɔ Sheikh Usman Madani Haidara denw cɛrinen don cogo min Aziz n'o ye Abdulaye Yaya ye ale bɛ Samantara nin wagati in na ka Mawlidu ɲɛnamaya a ka DGP n'o ye Abdulaye Dejara Cɔribugu ale taara Jarabugu ale taara yen nɔ Mawlidu ɲɛnamaya wɛrɛ la yen yɛrɛ Mawlidu bɛ ka ɲɛnamaya ye a bɛɛ y'ale ka cɛw de ye Ala ka hakili ɲuman d'a ma a ye baarabaw de kɛ Bɛlɛdugu kɔnɔ Bɛlɛdugu kɔnɔ yan kalanyɔrɔ 30 ani kalanyɔrɔ 6 o de b'a bolo a ka kalandenw bɛ ka kalan kɛ yɔrɔ min na ka Sheikh Usman Madani Haidara ka hakilina o bɛ se ka sabati cogo di o ti ka taa ko bɛ taa kan kalan kɛ dɛ la ni kan kalan ko don olu yɛrɛ ale yɛrɛ ka kalandenw ma kan dɔ fɔlɔ mais diinɛ o bɛ dɔn cogo di u ye min dɔn o la dugu 30 ani dugu 6 a ka kalandenw de cɛrin-cɛrinen don dugu 36 ka taa mɔgɔw kalan Ala ka diinɛ na a dugu kelen o kelen bɛ yen denmisɛnnin fɛn o fɛn bɛ yen ni n'a bɛnna n'a sɔrɔla o denmisɛnnin masina bɛ kalan in na n'a sɔrɔla misigɛnna don e k'a ka misi juru minɛ dɛ
iba fa kun derke ko ne ko janaba ko farda e juli Allahu akbar abisinya kan misi da gareti ke mago bi janaba ko farda de lawa ni go aba fi kunnani Allahu akbar abi onnani kitige katime jabbar aye mundo ale yɛrɛ ma balikuya mais janaba koli aye o dɔn mais i b'a sɔrɔ dɔw bɛ o bi seli la san 10 o furulen don den b'u bolo mais janaba koli faradaw t'o dɔn t'a dɔn wala Kulibali ala ka hakili ɲuman d'a ma i ye npogotigini dɔ ye kalanden ninnu na kalanyɔrɔ 31 fɛn o fɛn na i y'a ye dɔrɔn i ko n balimamuso i jɔ a y'a jɔ i ko seliji farda ye joli a b'a ka palan to a kun k'o 7 fɔ i ɲɛna ka tɛmɛ ka taa ka ji yɛlɛma u bɛ ka kala diinɛ de la u bɛ ka kala Seydou Ousmane Madane Jara ka laɲini de la wala ala ka hakili ɲuman d'a ma an ti jɔ fulakɛ in ka sun na ten o wagati koronnen don alhamdulillah sina namgela ambi wolodo dan faw na so herama bangini keneka wallahi ala ye cɛ min ci kana dan fɛnw lafiya a cira kana de kana dan fɛnw bɛɛ lajɛlen lafiya wallahi wala de mɔgɔ min cira kana an lafiyali kama hali baganw cɛ in de cira kana bɛɛ ka hakɛ d'i ma ka bɛɛ ka hakɛ d'i ma ka bɛɛ lafiya a cira kana de kana jogobaw dafa ni jogo sabatira ka jogo dafa ka jogo sabati gogoro na bɔ bitikiw dɔw la wallahi ni jogo sabatira jamana kɔnɔ ka jogo sabati million ani miliyari minnu bɛ kuru olu ti kunu dɛ fiyew ti tunu de Muhamadu na kun ye mun ye kana jogo sabati kana danfɛnw lafiya wallahi wala i ka falen Muhamadu cira kana de k'e lafiya ka tila k'i ka falen lafiya i ka fali lafiya ye jumɛn k'i ka n'i ka fali tɔɲɔ tɔɲɔni ye jumɛn i y'a siri bin na a ma yɛlɛma ji ma d'a ma o ti laadiriya dɔ ye ayo to ye de ko munna n'i y'i ka fali siri i hakili to a la i ka ji d'a ma wala o y'a ka hakɛ y'i kan Muhamadu nana de kana bɛɛ lafiya Kulibali de mɔgɔ min nana bɛɛ lafiyali kama ni ale de bɛna kana danfɛn bɛɛ lafiya hali ni cili ko tɛ ni silamɛya ko tɛ mɔgɔ min nana kana hɛrɛ kɛ aw ye n'a fɔra ko o bangini ko nisɔndiya ka kɛ ka ko la wa walima nisɔndiya min ka ko la n'an gɛlɛya ɲininkali yɛrɛ tɛ o la o ye tiɲɛ ye Kulibali nisɔndiya ka kɛ ka ko la siga foyi t'o la dumuni d'a ma ayi la ala mago tɛ o la ka ji di a ma la ala mago tɛ o la a ye min kɛ i ye a barika da o la ko a ye ne ala barika da mais aw kana kɛ fisiriwale ni ala ma dɛ washkurli wala takfurli a ye n barika da mais aw kana kɛ kafiri ni ala ma barikadali ye jumɛn min de y'a ye barikadali kɛnɛ kan ala ye Muhamadu ci a ma a nana ka na musow kɛ suturalaw ye ka cɛw kɛ laadiriw ye ka na jogo sabati ka na bɛɛ ka hakɛ d'i ma cɛ min cira ka na an ka hɛrɛ kama n'o ye anw ka Muhamadu Mustafa ye ala kɛra ala ka ciden ko o nali dugukolo sanfɛ ala i ye o cili min kɛ anw ma ka tila k'anw kɛrɛnkɛrɛn k'anw kɛ Muhamadu mantonw ye ala anw bɛ e barika kada o ko in na ni an y'o kɛnɛ siga foto la wala an y'o kɛnɛ de kan ala ka hakili ɲuman d'a ma de ala barikada ko kira bangina o ni kɛli ka kan sabula ala yɛrɛ ko a ye n barikada ni ye hɛrɛ min k'aw ye yalima Muhamadu cili anw ma o ye hɛrɛ ye wa walima o tɛ hɛrɛ ye de o ye hɛrɛ ye dɛ de wa ala ni barikadali ka kan munna ko kira cira anw ma wala ala ka hakili ɲuman d'a ma donc o la cɛw nan'o de la musow nan'o de la ko mun bɛ yen k'u bɛna o hakili to ala la k'u bɛna ala ko ɲuman dɔn ka na ala barika da munna ni danfɛnw na sɔrɔ hɛrɛma bangeni ye ala ka nafa n'a barika ye ala kira sallallahu alaihi wasallam cɛ caman bɛ yan muso caman bɛ yan olu bɛ ko kasi kɛ k'a fɔ nin tun ye kira ye ne tun bɛ tugu kira kɔ ni kɛlɛ kun kɛra ne ɲɛna Uhudu kɛlɛ kun mana kɛ ne ɲɛna
kira jadi mun ke nolu kun kira ne nyana ha mutumbe tugo kira ko nkum ke sahaba do mfena to ko ngafo istarala bamma ke kira yi mun fo wala shedu kira ti tuguni bamurula kelaw ulu nogo yara me kele bana wa bamurula kela konti me kele bana wa amaba kele ma bande ayi kele ma ba amaba kira yi mun de fo akomo yi ko ke ako chogodi abi fen fla fo o fen flen mogo yi ko ko hakilti ula o jume wala ko aya wa hakilto le muhammadu somogo ula jabbar hakilto le muhammadu somogo ula ani qur'an qur'ane ani ala kira somogo ako ni fen flati farafio yo weche oy ko ni ko kire e ko mi ke kira fe o kira ko ni manye nzomogo kanu mbono kanu ikatu qur'ane ko wallahi wala ebi kira somogo fe ya ebi qur'ane ko chendo mi qur'ane ko wa mi kira somogo fe mi qur'ane ko bal me ko tibasi qur'ane ko zogodi wala qur'ane ko emi ni che ni musufuru kele fla ki ka ke ladiri sika foto la ikera ladiri wa qur'ane ko chogodi aya janto musula aka sutura aka duma balaka aka suturata aka disabri aka were fari fambe datugu nasr lawi mu'mini musoyi o ko imbi chogodi de kumi ko imbi kira fewu kira ko to qur'ane ko anne muhammadu somogo o ko imbi chogodi ebulu disa ko imbi chogodi ebulu balma ke muso bi chogodi sogono ere bay na suturalinte abibo kenema ka yala pour dimunado merci donado ere clara ka deme o barala ego ke kumbe kirafe kira nun ko kana so fiu i muso kunangolo ka bo sutura nyini ka dama ka ere sutura ebi ummaso go ke ega kira kanu nya kan tinjue ama kumbo ala ka kilin mandano ya rabbi amin sirifikanu moye kira bonoy aibo fewa wala aibo fe wala o nyin kalifene mi kile ambi shirifu befe me kren ana aye shirifu min kren sabula beni nuru mina bagado beni nuru sama bagado ala sona an yesin fan shirifu kola kira bona kola an la minon be kalfale de yoramina an yesile de yoramina abi fo de ma ko che mi nana kura yalike aye mun kura ya anana jogo nyuma ya ani dambe kana dina kura ya tumana min ni dina salim kundo wallahi o che menyam bugutinu ko keka islamiya masri ka dina masri ni funangenu ka muso kolo u chawi ka chawke ladiri ko furu kono ka muso fenake moy munumbu suli u furu chawi o de che minye demsenu ke duka diuni o de che minye famau ke ladiri o de che minye donumbaga ke che folawi o de che الرب كمنا وكما داعيا الى الجبار مغير المنكرات فعال الخيرات جده ناصر الحق بالحق هو السيد الشريف عثمان انا كان بسالم لا اوري الشريف عثمان مدن دري او نندرو كالفاليد دوما ale de safina kumbai wallahi safina min kodo abikeka fini de ko atikeka fini ko safina min kodo abikeka min anogo kodo la ko masanga safina kumba abikeka duskun le ko ka duskun je wallahi ka duskun ba la sosola ka duskun ba la kotala ka ala soso zo ko o galon ko ba duskuna ka ala noros ki jon duskuna wallahi alhamdulillah rabbil alamin o temenen ko ankara mo Sheikh Al Fadil Amadou Diallo ale la seliminge angaje angani madofe ulasino nay alaja naam ani bare ndamna le wuti kono nono kana se le 9 naam ambi sangamin nasa ambi le 9
10 mois 2022 odo jallo ambi wolodo am sirdala ni sitgi ala kayje kenena nam kene min gadi alaye nam katama ka kene belajelenka wala ka sabab ke kene sigira chemin gama nam Allah subhanahu wa ta'ala ya kanu nam ka dalike akama na kunde nam dali kuntina ke fiu jallo ula ambiyala wali mando nam kala barkada nambore nam ambi fuli yesin na babele jelema abal maka de mangandu anaka kalande alaka dinna sraka nui Ahmad Baba jallo kamboku no flawara la kulukone odo ambi anga dutigu fu kaka kasi wolo do ka bema nam kanga meri fu akaka anaka konseyu ana baraka nyoko ka fuli kerengere aw faye nam ananga dine nyimoye nam anan karamoye nam nui almambaye modi so odo ambi afu kaka ka wole nyimondo ka barkada nam ka do kay mogo nam namita modula nam namita dumbawla an karamogo fe shiru son maran haydara nam anda to namatlenya nam ambi shia an sagmato nam namatle nam walma namashi nam madola ambi le modi fer yana ka almamiya naka chokorombaya nam anaka doni nam abitama anna feka amla sra fanga bodu kono abitama asindila nam ka amla sra Allahu akbar ka baruko nanye ka anni soja nam wati anda to bu muhammi timandi jo nam anzang mato fona ambi timandi jo otma mobili dunanje Allahu akbar ala hamba sabama ya rabbi amin ala krambunya kama sallallahu alaihi wasallam salim jallo ula nam almami doni bagado doni baga nam na ya yara majigi nam madola mogoti akadondo jango wanga ni jenlaba wati wallahi kono to mogomi be qur'ane do nam ne garala almamina nam ibidala mogodo nam Allah subhanahu wa ta'ala ye doni kalfama Allahu akbar wala ala kanna fana barka ya rabbi amin nina ka kuma dala nam ako shiru subhanahu maran hadra ko amanganga sigi ko hadra kanga wuli ka yala ko hanna ma wajidike ako hadra yele bi sitane min gonga bo adama de no fe nam ko adama de ka sitane bi se digirila nam ko foyti saka boy na fe yala ma farikani sarati bita janme ko Allahu akbar ko hadra nuna nyugona ko ni nye chuna oka nam ko sitane bi no fe ko adu nobla wallahi wala ko karmo kanga yala mungo so na yeba chera nam ko kisiba obiche wala ala hakil mandama ya rabbi amin ayni bo awati kaja ala ka haraka na ya rabbi amin ala karam bonya kam sallallahu alaihi wasallam salim alhamdulillah nam ambi nababele jilenfu akaka ani mogo min woni mbara in labe nam awati kajande kan damina dimilla kana sana nam ni ko ba jete bita samu ba ani flajete dilla odo siga fotola ni mbara in damina nemela ngala sona dudu do be faraka mwoso adamna nalakum wallahi jalo fewo fe ni ba damna nam nyina ma yakono nam ni aladu nam isiyaka nam Allah subhanahu wa ta'ala ba sindo ala nyala ya sindo ala bibunya jalo anga kuma na do boraka kuma nam ko wolado aslame folo walma amugo ko ko ni ulu wulika o yebi ko be fili wolado siga fotola wallahi o be filam o fili ambi ala dali dumi ala ka jili halisa amin afrika ni bele bara minge ni bara bay nam
dan de tini nakwa eba sumani fengo fenye jama chayata de ayi la anganti fiu ngambe kene yere sigu kundu masgira kumingama nu Mustafa bangini wallahi ni islamiyya dini na naam Qur'anin nanani dini mi Qur'anin mi nga sharia dini naam foiti akono naam minga bu ina fonin kene sigile ala kan dali yere mena utifi jallo Allah sirla do ka formula ko fengura do mi sinzira nu ba wele kayna ko bid'a Allahu akbar jabbar alhamdulillah sabon ya rabbi ami nasir la fengura do min sinzina fengura ngoni sinzina kasura atigi mabangi siga foto la wallahi Madu Mustafa kan bangini naam akan mawludu naam alquran aya yere de bi ambulu Allah subhanahu wa ta'ala bi alakra kan bangini fo Qur'anena wallahi akibaru ya lakalala ka ko alakra yere nani ni dukulu sanfe kira ka mawludu kira ka ko kira yere bangini ni Allahu akbar hadu watro wala Qur'an mo min go ko kurai o tigi hene kan ga do mana wace nambala naam bana sukaro kandi hanga ni bana na madala ni akindara ba ko sukaro ko ko wace nin ba se mama bana de do ko nata sukaro kandi wallahi jallo wala ala hatul mandama amin mabe sunya kama ambe fulin yesi bara indamna ba foro ma foga na bla bila akaka mogodo sagira ala mawlumi ala ka hinana wallahi min ngunyi alla bemba bawi min ngunyi alla fulugo wa bawi min ye joro bata ni baraina ambi ala del shayno kata siblake ka nyesi uluma akaka nyine ala fe ya rabbi amin Allah subhanahu wa ta'ala ka hina ula ka yafakuma amin shayno ya rabbi nyakama amin ala ko ke amin ya rabbi anyere ka kalande do bi ula Allahu akbar minun dalla kan sun yana maya mamu tarawre ani shidu kulubali wudi anyina maya sinnola sai ne ramana li soro Allahu akbar o mamu tarawre ale sagra la ka hinama Allahu ambela dalla la ka hinama ya rabbi ya fakam amin ani mawo maburu kumbe ni mbaraina no o sagra ka si ala ka hinama ya rabbi ala ka ya fakuma amin ani ambangi ba silame furo belajele ya rabbi fo tabla anfa adama anamba hawa silame nyima fo fembi ala bulu no yenyina maya wora min yanta inte kelenye ya rabbi amin ambi ala dele shinu bunya kama ya rabbi ala ka yafakum ya rabbi amin ala ka hina kula ya rabbi ala ka bunya kama Allahumma amin wane bunya kama amin salli ala rasulillah salim ala ko duwa jabi wana mbala nam shino hakilla nam ambi sigi dron ka dakunya fla ko nyoronye nam kono te wajili ni udu wajili bana pep weche jalo wajili bana siga foto la shiru son madana hedra amela khasgi ale no de kan kamago hakilla jigi wallahi akalla tawla ayara ka kalanding bora kala kalike kara shidi kulubali wallahi bara bululla chogo dela on be sigi ka wajili ke konote ale ka wajili bi an wasa fo ka ta set le bolima siga foto man negative bo jallo ala ka shinda ma ya rabbi amin ani kala don dele amin ula nam ya fo chogo no Allah subhanahu wa ta'ala sona ankara mo nam sayyidi shiris fon maran hadra shino abi stade 26 marsila abe yorola yoro min bi wuli ko yili mollo yirma do ma shiris fon maran hadra nam abdinge nam Shirif Ahmed Tijani Haidara nam Ali Bekai abili Badra Saja nam Ole Bekita Adam Roba Iba nam Ali Bi Kenyaba Harun Rashid Haidara nam Ali Bi Markakungo Kafara Kisika Lakal Dola Kwabi Kumantu ala kanda sobom ya rabbi amin ala kala jati horoma ko salli ala rasul wa salim nam nam aka kalandum jiye kono nam
kenaw de sigile du shuno jiya kono ye fandan nana ka faraka kalandum ka ana yere ka ana khadum ka che wala sona nam aw yere sigile flani wolodo che shuno wallahi ka bani sanema wallahi anga kalandin do baba tarawre ali be denga bu shuno wajini la moddu nyeno la kabbe shuno ma 2022 ma nam ali bi dugla mi wuli ko denga bu sahabala section Allahu akbar wala akofe nam anga kalandin Ablaye Jara ale bi jara bugu no so section na che lahi abi ma bi fam awa ala khanda sabo ya rabbi ami ala kare jatu hurmat ami urane bunya ko so ami Ablaye Jara nam ale bi samandara section na kene signi babulu shino che ambi ala de kenen wala ko wuli heran ya rabbi ami ala kare jatu hurmat ami ka faranga kalandum ka warala kana sigile bo lu rabbulu che la ka harakan ya rabbi ami kana mo be mingele ama nam sigimu na ala wulila nam ko anga duwo ke jamana ye che mali wallahi wala sidi bora ka fa ka kumana ko 2022 nam akara sanye saminga gele aka gele ne ni mo tinanyina wallahi nyanti ka kware agelera de ma agelera nata nam hakil sigi baako che ala ko ke ay siga fe tala ya rabbi ala ko mo be gelera nam me mo hakil sigi ledo muna hakil sigi fembade nata wallahi nin nata nyambi adama de madola abi de makatoro che jallo kono to gele min bi jamana ngoro ni abi fawli adama de che wala mani miri la gele na chugo kalaba ki miri Allah subhanahu wa ta'ala yi malik garsige cheminna ko lu do bi jamana nyefe bi ko lu do bela ka jamana hakli sigi bela ka jamana lakana bela ka ni femye bara chugo yala jamana yere mara chugo la minga bo anga bi adama de hakli ma telma ka anga jamana kun chiraka kasi degere men jallo wallahi wala jamana kun chiraka ban pew boga hakili sibiyara foy kun be jamana ko Allah subhanahu wa ta'ala mogo jora jamana jolila aye chemu sugandi ka bila jamana nyefe abi wajibi ya mariya beka abi wajibi ya malika beka adenuma be wallahi kaddo ke ni budula ni bangina jallo wala kanyina la fala ku sabati ya rabbi ami ala ku sun bamba ya rabbi ami ala ka jamana hakili sigi ya rabbi ala ka jamana basi ya rabbi ami nyine ma jugu min bi jamana ina nam Allah subhanahu wa ta'ala ambi kira ka balini kenaka wallahi bo bi jabiya jugu min bi jamana ina ka jamana churu nam ala ko ka jamana saraka ami mawabun be faka jamana labla nam ala ulabla ya rabbi ami mawabun be faka jamana janva a chena musala e digdu don ya rabbi ala uka fanga ba ni dawla bu naf ala ni doni bu la qadoni halak wallahi jamana sabati ba ala hal ni doni to la doni dum ami ala ka jamana basigi ya rabbi fitna na balaw ya rabbi ala khapa ami anga surasi wala ko kosh ya rabbi ami anga surasi wala ko kosh ya rabbi ami la krajatu hormat ami jamana ala ka fitna ba ya rabbi ami jamana ala ka fitna ba ya rabbi ami ala krajatu hormat urane bunya ko so ami salli ala rasul salim jallo ala ko do jabi ala ko na minabe o ko fe nam do yini uchara mo chamango we do ni salo ko do jabira tabarakallah alhamdulillah ay jako yo siga futola mais mo ba mi do jabi be ramna nam intade ayi o hejme mo ko we do ni en fait salo ko ni do ko do jabira ari ni en fait ma ajability awni ajabili awdi siga futola wallahi kasawu ka aw na kun ye jumɛn ya aw nana de ko Muhammadu Mustafa bangena n'aw ye duwawu min kɛ yan hali ni ala mago ma ye aw ndarɔ kan na ala mago kɔni bɛ aw la k'a sababu kɛ an na kun ye jallo siga foyi tɛ nin na o la n'an ye min kɛ
Bola an jigi bala abi jabi na an jigi bala abi jabi ne audi ka sababu ke an nana ya ko Mustafa ban wallahi jallo siga fo ana na kana sigiya kaka suna plate maka kaka wati utemaka kana jinyoya mungoso ko dan fa na son hera ma bangina bon fa mana ke do bitate atibishi wace jallo wala amdi ala deli ya rabbi aw mago be minna amin anyawu yere mago be minna tigi hera sraka mago nya sraka amba nyene ala fa ala ka ke aw kama ya rabbi ala ka amago be amin ala ka ke mudur Mustafa kama ya rabbi amin ala ka mago be amin bonya minun kera anga nyimogo fe nu anga section nyimogo wi nui wali ka ngagla ma don ko diplôme ko wali mando jonyo odo atmambi ofo akaka bunya folola olu yere dada atma halisa abunya olu ditay wallahi wala ni olu ni ga anye amma bala ana andalin bala ubaka wallahi ya andi ofo akaka ko anta jara anye alhamdulillah me anta nyine ai ni sababu bala shirin suwan madan haidara siga foto la odo ni sababu be ala mogo ka sigi ka an ga kuma lame kwa bi nafanya fo kana se bi na an barka dani uye ni joro do bala ni boyoro bala basande ni bamadan didu odo haidara bamadan de ala khamna fana barka ya rabbi amin ala kra jatu woro mak amin wala nyuman dombali kafiru de ala ka kuma siga foto la shidi wala kala wala ko ayne ala barka da akana kafira ni ala wallahi awalme ayne wadi Mustafa di amma ko an ala barka da ni Muhammadu soroli ka sabab ke anga hera bora atma mo min ma barka da we ala ka hera dodi wala ni man do bi sagi o yera ma mo min desraka ma barkada bamanangala udi ngulu ko fitri wali wallahi wala na arab kay ko fruye ala kan kisamu ya rabbi amin ala kira ko kisna mabama sallallahu ko ne Muhammadu bi tanani na laf ka wajje nyona jengo min bi ngawoli dugu takanda keneka na yengal maye abadu Allahu akbar ala kan so jeni ya rabbi amin kira yere tanani na laf ka go jeni go nasogo mo do be ni no yera ubu sigi ki kosh e ka nyuma udati sama meni prokotora ka fengelenga mi manya ubu wuli ko dira jin Allahu akbar ala kan so kirawni na nyuma ko fe adama de mana ke chukutu ka fe be mani ka fe be mani me jenyoya mimbi ika nyuma taka adakenaga ka ika fili ka ideme ki ka fili gla uya da ma de jenyogo siga foto la jallo una ambe awfu kaka ka woli mondo ka barkada ma be ni mbara ina ka ni molum organiser ka damina kunna ka na sebima ambi ala jeli ala kana fandanya do asika so amin dine bi demeni semiya bi demeni doniya bi demeni nafulumiye ala ka dani awma amin ala ka jeto horma ya rabbi amin an karango shiru sallallahu alaihi wasallam amin sijani kenya bi ala bulala ka dama ya rabbi amin ala ka awna fani abarkai amin ala ka jeto horma ko so amin wala bunya ko so amin salli ala rasulil salim jallo wala ka fuli ni simbema kaka ka dinala fe laban wonyuma bi ala bulala ko dama amin ande nyine anga tv sirfila mogo ko wala ala yanga siga chamina ngere sisi ambi buru kai kaka ka damina tele directeur la
anyima bala fokana se barakala fɛn bi jiɲɛ kɔnɔ bi yɔrɔ an bɛ ala deli ala ka hɛrɛ kanu ya rabbi ami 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 nin diinɛ dɛmɛni nin diinɛ cɛrini o jɔyɔrɔ belebele b'a la an bɛ u fɔ kosɛbɛ o waleɲuman dɔn o barika da ala y'an garisɛgɛ min na n'o bɛna an ka walolata ɲɛnamaya sise an b'a fɔ ka dugawu k'a ye hali duguni ni bangini min banna ala ko kula ya rabbi ami ami project horma ko so wa ala bonya ko so ami salli ala rasulillah salim jallo wala nambala nambare amba laje dakunya fulani mana no ya amlu moldu koina fuli beledin ko fe amina doni fokola tabarakallah ninye allah subhanahu wa ta'ala ka kumai ala kira bangeni na ka ko ala kira yere nalen ye nabi lahi isa ne kan no yi maryama dinge allahu akbar wala ma bi fam ay famu ala ko cigut wala ala de ya lakli qur'ana ko ala kira ako wa iz qala isa kutuma min nabi lahi isa ayi kando noyi maryama dinge ako cogo da ko ya bani isra'ila ako isra'ila ko isra'ila din akado inni rasulullahi ilaykum ne nabillahi isa yi alaka cidinde kana o ne alaka cidinde kana o musaddikan mbichi tigelike lima baina yadayya min at-tawrat nabi lai musa konane isanye kitabu min dira manugo wele ko tawreta mbi o chietigi mbi sereajo kafo tawreta kunyala makaye musa kunyala ka kre ne isa bi o mai serea mbo o kitabu yi chietigiya ma bi fam min dira alayra isa ma we injila de nubu wulu kun nabila isa ka kitabu allah subhanahu wa ta'ala min dama nga mati ala ko ako nabila isa yi kando israila kawma ako wa mubasiran nabi aw nisoja lahu akbar برسول نشدني يأتي من بنالي من بعدي أتينا نيسا نيارة أبينا نبي لا إيسا كوفي إيسا تالنغو كوفي كيرا ورد دبنا ne isa bila ka kuma au bani israila kawai kafo ala kota nin kanyi nin mai ayala bato ay israilanye ayala don musa kuma ko ubara min fo musa kuma ka ala min jira aula musa talengoro kofe allah subhanahu wa ta'ala ne isa de bila ka kuma au jom fe au bani israila kaw fe ne de bila ka kuma au fe ne ala koy aka do koy dina da ne nabi isa ne talengoro kofe kuma ba wara bina cidin wara bina min bina kuma ne nona min bina kuma ne ala ka je no ya ala ka cidin ne ya ati min ba admin bina biyaw nisoya nisoja nana dogli bida nisoja nana tagere bifo nisoja nana dobike sila fuetenna jalo ani be bala otuma do ko an karamgo no shiru samara na hedre logo simbo uma sika fensro ka fo haydrama ugo haydra ko dine tigi dine nyowo karamgo ba almami ko ka wuli ka doke tesi wa ala ko ta kalamu ala kan ben sawan ya rabbi ami atma mu tigla mu nyine ga ko yali do de haramu ya wala haramu bin na de nan na koyi do be haramu de na sababu we ni haramu duna na konoti do yere ti haramu wace wala jalo mo be fam do yere ti haramu ayi ala kan be sabon ya rabbi ami ala kira ka sahabo ala
kira bi do madina do mina mɔgɔ y'a wele ko a ka na madina k'u b'a dɛmɛ ne bɛ wele ko ansaru ala kira ni muhajirin n'o bɔlen maka ka na don madina u natɔ madina ala kira kun bɔlen o y'a sɔrɔ dɔw bɛ tamaro sanfɛ dɔw yɛlɛnna fo sebe sanfɛ dɔw yɛlɛnna jiri sanfɛ tamaro fiyɛrɛ bɛ dɔw bolo k'o kɔngɔ c'est-à-dire bulu bɛ dɔw bolo dɔw bɛ fili fiyɛ la dɔw bɛ pan ka cun na c'est-à-dire don qualité o qualité bɛɛ bɛ la k'o kɛ u bɛ la ka dɔnkili da n'o ye tɔla alibaduru aleyina o kuma ka o dɔnkili de da bɛɛ bɛ la ka dɔn kɛ mais o dɔnni kama ala kira ma ko k'u k'o dabila k'o ye haramu ye o tuma ni maa min ko ko dɔn ye haramu ye e bɛ ɲininkali kɛ dɔn qualité jumɛn Jallo mawludu kɛnɛ kan o ye barajima ko yɛrɛ de o ye barajima ko yɛrɛ de baraji yɛrɛ de bɛ sɔrɔ a la siga foyi t'o la ala k'an bɛ sago yarabi amin o tuma fɛn tɛ min ye fɛn sinsinnen ye a ma fɔ hali diinɛ dɔ don mɛ a kɛra diinɛtigi yɛrɛ de ɲɛna ale ma nangari fiyewu bɛɛ lajɛlen bɛ nin kalama diinɛ kɔnɔ wala kira bɛ don madina don min k'a kunbɛnna ni dunun ani foli bɛɛ lajɛlen de nisɔndiyara ni ala kira nali ye wa nabi na isa ye o de fɔ kuranɛ kɔnɔ wa mubashiran ne bɛ aw nisɔndiya bi rasuli ni kira nali ye min bɛ na ni nabi na isa kɔfɛ ismuhu ahamadu k'a tɔgɔ ye ahamadu de o ni ala ka samandiya ye ani ala ka hinɛ o fa bi zalika wa b'o cogo la faliya furaho a y'aw nisɔndiya ni ala ka hinɛ ani ala ka samandiya kira cili kɛra samandiya belebele de ye muhamadu mandon ye k'aw saya ni mandon tɔw ye ala kira mandon ala subhanahu wa ta'ala y'o saya ni mandon tɔw ye ni ala kira ka bonya ye an'a ka samandiya ye an'a ka karama ye ani ala kira mandon jogo kɛli ala kira yɛrɛ jogo ye Jallo o min diinɛ tiɲɛnaw u bɛ fɛ ka jogo ko kuma yɛrɛ de jɔsi pewu n'a sɔrɔla se dɔ tun bɛ u ye kuranɛ aya minnu bɛ kuma jogo kan u b'a bɛɛ jɔsi ka bɔ pewu o ye tiɲɛ ye mais se de t'u ye ayi o tuma diinɛ silamɛya ala kira cili a bɛ fɛn min jira ni ni aw ye a bɛ fɛn min bangeni ni aw ye o de ye ala danaya kɔfɛ ala dɔn kɔfɛ tuma min na ni mamadu mandonya welela cɛ min na muso min na min bɛ wajibiya e kan kira dɔnni kɔrɔ kɔfɛ a jogo dɔnni kɔrɔ kɔfɛ danbew kɔlɔsili kɔfɛ ani hinɛ kɔfɛ ani makari min bɛ wajibiya ni e kan o de ye ala dɔn kɔfɛ jogo sabatili ye Jallo ni jogo tiɲɛna yɔrɔ o yɔrɔ da la ala mago tɛ jogo ka seli la ala mago tɛ jogo ka sun na ala mago tɛ jogo ka foyi la min bɛ di ala ma fo n'a sɔrɔla jogo min bɔra ka jogo yala tuma min na n'a nana kɔlɔlɔ dɔ n'a seginna a kɔfɛ ka tobi ka nimisa jira setigi ala la ka segin a kɔ o tuma i ye min kɛ fili kɔnɔ ala ye masa ye masa min ye hinɛ masa ye yafa masa don bi sariti ni segin bɔ kɛra alhamdulillahi rabbil alamin amma wala dɔnniya ka fɔ nin kɛnɛ in kun cɛra ni dugawu ye ka kɛ nabaw ye min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ bɛ jamana in kɔnɔ ala ka ban pe ala ka dugu in jidi ka jidi ni silamɛ ala ka hinɛ an ka silamɛ sow la ka hinɛ an ka banbaatɔw la ala kira jati wɔrɔ kosɔn maa o maa bolo bɛ nin baara in na ala ka laban ko ɲuman di an bɛɛ ma ala ka laban ko ɲuman di an bɛɛ ma ala kira jati wɔrɔ kosɔn ala ka san caman jira an na an kana jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ garisɛgɛ wala k'u fɔni garisɛgɛ wala k'u fɔni ala kira jati wɔrɔ kosɔn hami dongolo ni bangini ala ka bɛɛ dilan yɛrɛ bi taamadenw ala k'u sɔn kalandenw ala ka dɔnni d'u ma sɛnɛkɛlaw ala k'u sɔn baganmaralaw ala k'u sɔn yɛrɛ bi jamana ala ka taa ɲɛfɛ jamana ala ka basigi ala ka fitinɛ ban ala kira jati hɔrɔma kosɔn salli ala rasul karim a'udhu billahi minash shaitanir rajim amin bismillahir rahmanir rahim amin alhamdulillahi rabbil alamin amin الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. الحمد لله رب العالمين. أم بدن تبي شرف لا جباو أم بفوق ولا يمدون سان أنواتي بلا جلنا أو كان مدليلا. رفضنا أن يجرى لك فو أمبي ولدو. أكرم الشيخ الفاضل أمادو جالو أبي الأكربا محمد كشرينا ما باي أكبرني أنا ما يلي منك ولدو كوفي نينا أني من سرا أكنا كان كجرا أولا أودتوني كوفو كولا يمدون سان أنواتي بلا جلنا أو كان مدليلا. فإن الله سبحانه وتعالى فسانجما مولود بعلى بلو على كفرانين أو بلا جلن شيكا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا لكم في أمان الله. كأنهم هربا أبدال أبراهات أو عسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صل وسلم دائما